Sirifula Jakanso filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ kɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ aw yɛrɛ delilen bɛ jɛmukan in na cogoya min na a bɛ kɛ aw ye ani walasa jamana in bɛ cogoya min na an bɛ se ka o kɔrɔlenw dɔn cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka farafinna tilebinfɛ bolo min bɛ wele ko Manden yɛrɛ bɛ cogo di a laadaw bɛ cogo di a danbew bɛ cogo di a tagabolo bɛ cogo di ka kuma o kan walasa an k'an ka sigi kɔrɔlen dɔn sabu an ka maakɔrɔw y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko dɔnni ale bɛ bɔ dakɔrɔ de la ni ka don kulo kura la o tuma an bɛnbaw ye dɔnniya min o labaara ka se ka u yɛrɛ lataga ɲɛ ka o dɔn an ka o sɛgɛsɛgɛ sisan k'a lajɛ ɲuman minnu bɛ olu la k'olu ta juguman minnu bɛ olu la k'olu to yen nɔ o tuma o de bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ n ko ka lase kun Sirifula Jakan na nin de don o tuma aw bɛɛ lajɛlen folen kɔ Sirifula Jakan so ɲɛmɔgɔya so mɔgɔw tɔgɔ la aw b'a kalama k'a fɔ an ka nin laadala laseli nin a bɛ kɛ an ka nko karamɔgɔbaw de u bɛ wele ka na kɛnɛ kan minnu bɛ se ka an bilasira sabula sɛbɛnli min kɛra ni o ye nko ye an karamɔgɔ Sulemana Kante fɛ kabini san 1949 a kumana fɛn caman kan dɔnniyaw caman bɛ o la o fanba o dɔ fana ye diinɛ ye aw b'a kalama k'a fɔ a bɛ waatinin bɔ Marɔku masakɛ n'o ye Roi Mamadu Sise ale a kanu ka wele bila an ka jamana ma k'a fɔ k'a ka alimami dɔw bila ka taa walasa a bɛ se ka taa olu la kɔgɔ cogoya min na ka dɔ fara u ka dɔnniya kan alihamudulilayi an ka nko karamɔgɔba ale sɔrɔla o tagama in na a tɔgɔ de ye ko Bubakari Sise u b'a wele ko Bagayina bi an y'ale wele ka na Marɔku taga san 2 kɔfɛ fɔ u y'u ka diplôme sɔrɔ nko ka fa min b'a la an bɛna o de woloma bi Bagayina Sise i ni jɔ Ala ka jɔ sabati ka banba ka wuruki ka to a ma an karamɔgɔ Kamara i y'a fɔ cogo min na a b'o cogo la o la an bɛ an ka baara bɛɛ daminɛ ni ka tanga ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ ka bɔ a ka danfɛnw bɛɛ rɔ juguman tɔɔrɔ ma ka an sindi ni Alahu subahanahu wa taala tɔgɔ barikama ye ka salatu caman kɛ an ka cidenba in ka n'o ye kira ye o la i y'a fɔ cogo min na an ka foli bɛ Sharifula ɲɛmɔgɔya so bɛɛ lajɛlen ka an ka sheku fana fɔ n'o ye Seyidi Sarifu Usman Madani Hayidara ye ani Sharifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen technicien ani a yɛrɛw i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a b'o cogo la Mali bɛɛ lajɛlen b'a kalama fɛn min ye jamana fila ye Mali jamana ani Marɔku jamana olu farala ɲɔgɔn kan ka bɛnkan dɔ sindi k'a fɔ k'u bɛna Mali ka ɲɛbaw n'an b'a f'u ma ko arabukan na ko alimamu ɲɛba wala min bɛ bila a ɲɛfɛ k'a ka ala ko kɛ n'aw ye bon donc o hukumu kɔnɔna na Mali ye garisigɛ caman sɔrɔ a la k'a fɔ Mali ni Marɔku bɛnkan in na k'u bɛna alimami 500 ɲɔgɔn ka a bɛɛ lajɛlen lakɔgɔ Marɔku jamana na wala baara in kun labɛnna cogo min na san o san maa 100 de bɛ taa mais maa 100 fɔlɔ min sɔrɔla ka taa i k'a dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ o jamakulu cɛma alhamdulillah an taara o cogo la awɔ ayiwa an filɛbagaw yɔrɔ a y'a dɔn sisan k'a fɔ maa min b'an ka kɛnɛ kan aw kɔni delilen bɛ ale kumakan na kosɛbɛ ale de tɔgɔ ye ko Bubakari Sise Bagayina nko karamɔgɔba don an ka jamana kɔnɔna na nɔ ayiwa Bubakari Sise Bagayina anw fɛ Manden dugu la yan nɔ kɔrɔ ye minnu bɛ bamanankan in fɔ a kɛra bamanankan ye a kɛra julakan ye a kɛra kasɔngakan ye o a kɛra maninkakan ye o olu fɛn o fɛn bɛ o fɔ ni o ye nko fɔlɔw ye anw kɔni bɛɛ girinnen don nko kan bi nko kan ɲi nko sɛbɛnli ɲuman ye nko bɛ se ka kan bɛɛ sɛbɛn n'i ye nko kalan o y'i kɛlen ye dɔnnibaga ye n'i ye nko kalan o y'i kɛlen ye o ye tagaɲɛ sira yiralen e la e ye alimami ye kɔrɔ ye diinɛ silamɛya diinɛ karamɔgɔba ye arabu dɔnniya la i tilara ka bɔ Manden dugu kɔnɔ ka taa arabu ka gere dɔ kan ni o ye Marɔku ye nko jamana kɔni tɛ i ye nko ye cogo di kɔ kan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a b'o cogo la k'a sabu kɛ an ka cɛkɔrɔbaw b'a fɔ n'i ko ngoloɲɛ o k'a sɔrɔ a tigi bɛ ngolo yɛrɛ de dɔn fɔlɔ an ka kan kɔni tiɲɛ fɔli la ani diɲɛ kanto a bɛɛ ye kelen n'i y'a ta k'a lajɛ n'i taara arabu yɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye olu fana fɛ kanbolo ko b'u fɛ i n'a fɔ a bɛ an fana fɛ cogo min na wala fo mɔgɔw k'o yɔrɔ de faamu parce que arabu fɛ n'a fɔra ko al-arabi al-fusaha o ye arabukan ye min bɛ sɛbɛn mais darija o ye arabukan ye min bɛ fɔ carré kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɔ mɛn
bon donc on fana fe abo chugola o de yato abi fo kan ni kambulo ni ko bamananga o kambulo ni ko julaka mandenka ni mandenko ka ni bela jele ni be kambulo de ni nani farala nyogon ka abi sura ka fama ko kan sisa ka min bi sebe wala angoni talen ko kan jamana na ambita domina chinya folla o ya soro an kunye doni ke ngola nere nana miringo mina kafa dota ko blanku mati ko tugodo wala ngoli furdo edun tato do kala wala le tato do arabuka kala dila bodago komi aya soro chinya folla an fana bita o ya soro ante ma jamani bawye arabukanati bo donc ngo kera sababu ye ka ande me kosobe ka sabu ke kuma ka mun be nabi fo ni anya min don amba sebe akere fe ko la ka koro sebe wala hal ni tari ka sokono ikelen o ba soro arabu kan min ni ya koro don ya sebe ika kana o be ke sababu ye itima were nyini ga ble yere mana nyina min ko ibola je donc yo fere de ke wala nyo fere tige pour que akase ka ande me kosobe agoni tiɲɛ fo la an bɛ min fɔ mɔgɔw ye an taara sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw minnu bɛ Maroc jamana na voilà komi bi bɔlɔlɔ ko ye diɲɛ kɔnɔ fɛnba de o senfɛ ne ye ɲinini dɔw kɛ ne taara bɛn mɔgɔ dɔw ma minnu sigilen bɛ Maroc jamana yɛrɛ la n'a y'a sɔrɔ n'u fana bɛ n ko dɔn ne ye fɛɛrɛ kɛ n'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ye ɲɔgɔn dɔn an ye baara camanw kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko hukumu kɔnɔna na bon ne nana bɔ o fana na k'an cɛsiri n y'a ye k'a fɔ tiɲɛ fo la ni ye arabukan ye an bɛ k'a kala an bɛ tubabukan kala mais an fana ka kan bɛ a sɛbɛnnen don munna an t'o fana yira mɔgɔw la bon donc an nana o fana fɛɛrɛw sigi sen kan ne ye fɛɛrɛ fɔlɔ jumɛn sigi sen kan don dɔ ne nana miiri ne ko sisan ne bɛ to ka n ko kuma fɔ mɔgɔw ye dɔw b'a kɛ fato kuma ye dɔw yɛrɛ b'a kɛ kuma jɔlen voilà bon an y'an to ko hukumu kɔnɔna na ne nana miiri don dɔ n ko bon sisan n bɛna papier dɔ sɛbɛn ka arabukan sɛbɛn a kɛrɛfɛ ka n ko sɛbɛn ka tubabukan sɛbɛn mun de bɛ papier in na ne b'a fɛ ka a fɔ an ka Mali alimamu ye maa o maa bɛ n'o bɛ kalanyɔrɔ la yan bi an bɛna kalan dɔ daminɛ k'a sabu kɛ don o don tɛ kalan ye don fila b'an bolo an kun bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ kɛ o don ninnu kɔnɔna na n y'a ɲini ni maa o maa b'a fɛ k'an ka kanw dɔn parce que an ye degun dɔ kɔlɔsi an minnu bɛ n'an bɛ arabukan kalan a bɛ i n'a fɔ n'i ye ji litiri 1 ta k'i b'o yɛlɛma verre 8 kɔnɔ n'a fara ni ma yɛlɛmali jɔ a tɔ bɛ bɔ duguma bon donc an ka kan fana ni arabukan ni walikan a b'o cogo de la tiɲɛ fɔ la mɔgɔw bɛ ka arabukan kala u bɛ ka a fɔ kosɛbɛ mais an ɲɛ b'a la arabukan in nafa a bɛna segin ka na so de n'a nana so a ko bɛ se ka labɛn cogo di an bɛna to ten wa bon donc ne nana baara min sigi sen kan ka sɛbɛn ka dulɔ ka yira mɔgɔw la comme bɛɛ ti n ko dɔn ne y'a sɛbɛn n ko la fɔlɔ la mɔgɔ mana tɛmɛ arabu la o bɛ jɔ k'a lajɛ nin fana ye jumɛn nin tɛ arabu ye nin tɛ tubabukan ye o bɛ kabakoya quoi bon donc ɲininkaliw de nana caya sisan bɛɛ bɛ ka dɔ bila ka taa fɛ ko e ye mun sɛbɛn ko mun de don n ko baasi tɛ n ko n bɛna fɛɛrɛ dɔ kɛ min b'a to n b'i lafiya ɲininkali la ne sɔrɔla ka papier ta ka arabukan fana sɛbɛn a kɛrɛfɛ min kelen min bɛ n ko la k'o sɛbɛn arabukan na k'a sɛbɛn tubabukan fana na k'a bila ye bon donc sisan kɔni ɲininkali tɛ ne ye mun sɛbɛn a la n ko n b'a fɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ komi an bɛ dɔɔnin dɔn an ka kan na an dun ɲɛ b'a la kabini an bɛ bɔ Mali la a fɔra an ye ministre fila bɛɛ fɛ ko aw bɛ ka taa kalan min kɛ ko fasokanw aw bɛ min fɔ aw ka jamana na k'o fana bɛ kalan Mali ta ani Maroc ta Maroc ministre ani Mali ta u y'o fɔ an taalen fana don min na ni ministre y'an bisimila parce que an sera tɛnɛndon o lasara bɛɛ ministre y'an bisimila u ka kalanyɔrɔba dɔ la a ye conférence min kɛ a ko tiɲɛ fɔli la k'u ye kalan minnu labɛn hali an bɛ kan minnu fɔ an ka jamana na k'o bɛna kalan ko parce que ko an ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu bɛ an ye fɛn min kalan an bɛna ta ka taa lase mɔgɔw ma voilà jamanadenw ma bon donc a ko ni an ye arabukan kalan k'a dɔn kosɛbɛ n'an seginna ka taa k'an bɛ taa se minnu ma n'an m'o fana dɔn fɛn dɔ bɛ an ka laɲini na ɲuman dɔ mɛ an bɛna fili kɛ ka tiɲɛli dɔ k'a la quoi bon o hukumu kɔnɔna na o y'a ɲini mais o ko in ma se ka ɲɛ sɔrɔ an t'a dɔn o ko in a défaut bɛ maa minnu na kan ko kɔni a bɛ komi u y'u sen da a ko kan a bɛ programme na a bi Maroc yɛrɛ ka programme na maa o maa bɛ taa i bɛ taa kalan kɛ i bɛ segin ka taa maa minnu ma ka taa i ka kalan i k'u ka kan dɔ k'a kalan o y'a fɔlɔ ye filanan e bɛ bɔ jamana min na fana i wajibiyalen don ka jamana ka duguma sɛbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko géographie k'o fana kala k'a dɔn i wajibiyalen don jamana fana i bɛ bɔ min na k'a laadaw fana k'a dɔn wala culture wala ka olu dɔn i wajibiyalen don fana i bɛ bɔ jamana min na jamana yɛrɛ ka institution
u bɛ baara kɛ cogo min na i ko olu bɛɛ dɔn o donc olu ka laɲini ye parce que olu fɛ alimami fɛn fɛn bɛ alimami bɛ diina dɔn a bɛ Marɔku dugukolo dɔn a bɛ Marɔku laadaw dɔn a bɛ Marɔku mɔgɔw sigi cogoya dɔn bon donc o de y'a to n'a taara Misiri la parce que Misiri la maa sugu bɛɛ ne minɛ dɔnnikɛla bɛ na dɔnnita bɛ na fantan bɛ na faama bɛ na e bɛna kuma o mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se ka bɛɛ ka hakilina d'a ma k'a sɔrɔ i tɛ bɛɛ dɔn cogo di f'a k'a sɔrɔ i b'a dɔn jamana yɛrɛ kɔnɔna na voilà ni ko ngolo ɲɛ o y'a sɔrɔ yɛrɛ de i bɛ ngolo dɔn quoi voilà a b'o cogo la bon donc an bɛ segin ka na kuma kɔnɔ waati min na an y'a sɛbɛ mɔgɔ caman taara an fɛ ko tiɲɛ fɔli la nin ye ko ɲuman ye k'u b'a fɛ ka u sen don a la an kun ye maa 100 ni maa 6 ɲɔgɔnna ye alimami ninnu minnu kun bɛ kalanyɔrɔ kelen na mais a don tiɲɛ fɔli la maa min y'i tɔgɔ sɛbɛn a ko la a bɛ ɲini ka maa 50 bɔ alhamdulillah bon donc an nana labɛn sisan an ko kalan in ko a bɛna daminɛ mais i b'a dɔn karamɔgɔ an bɛ min f'i ye jamana ko a ma nɔgɔ bon an kɔni y'a ko labɛn k'a sabati ka do ci ko ka taa directeur fɛ ka taa ci f'a ye ko an mago bɛ classe kelen na nin do in na tumaren kelen an bɛna an fana ka kan tuma heure kelen kɔnɔna na bon don min na ni kalan tɛ ayiwa ci kɔni taara fɔ lasinba ye n'o ye directeur ye a ko kɔni a munumunu ni ɲɔgɔn cɛ u y'a labɛn cogo min na a kɔni a ma ta an ji min sira fɛ u ko an k'a jɔ fɔlɔ ko kɔfɛ k'u bɛna ɲɛɲini ne ko k'o tɛ baasi ye komi a ko kɛra ten komi mɔgɔ caman y'i tɔgɔ sɛbɛn n ko maa o maa bɛ n'a ka di ye n'i b'a fɛ k'a kalan komi waati minnu na ni karamɔgɔ bɔra classe kɔnɔ n'an ye tumaren 2 kɛ karamɔgɔ dɔ bɛ bɔ yanni dɔ bɛ na mɔgɔw bɛ bɔ ka taa u lafiya n ko n'a y'a sɔrɔ e kɔni b'a fɛ ka n go kalan o hukumu kɔnɔ ne bɛ n ka lafiya to e kama i kana an ka kalan kɛ n'i kɔni sɔnna k'i ka lafiya to yen ne bɛ n ta to yen mɔgɔ caman nana ni an nana o waati hukumu kɔnɔ mɔgɔw bɛ na kalan kɛ mɔgɔ 2 3 ɲɔgɔn bon donc an nana t'o la mɔgɔw nana caya an nana a bɔ la tuguni mɔgɔw mana jigi tumaren 12 kuma n'o ye 12 heures waati ye k'a fɔ k'u ka taa dumuni kɛ dɔw bɛ taa u da dɔɔni o waati kɔnɔna na fana an y'an ka sunɔgɔ ni an ka dumuni kɛ waati bɛ bila k'a bila kalan hukumu kɔnɔna na o waati fana mɔgɔ dɔw bɛ na o waati kɔnɔ an bɛna jɛ ka dɔɔni fɔ ɲɔgɔn ye i n'a fɔ ko bɛ cogo min na voilà an filɛbagaw yɔrɔ aw yɛrɛ faamuyali caman sɔrɔ ni kuma la ka ban hali bi Sise ani i bɛ ɲɔgɔn fɛ sabu Marɔku taga in nafa caman b'a la san 2 o tɛ tile 2 ye wa o tɛ kalo 2 yɛrɛ an karamɔgɔ Sulemana Kante diinɛ livre ka dɔgɔ a ma min taara di kananko la wa a yɛrɛ ye diinɛw kuma caman ɲɛfɔ i n'a fɔ hali arabuw ka doncogoya diinɛ la ani diinɛ kɛcogoya ka yana sɔrɔ ani diɲɛ siya tɔw fana doncogo diinɛ la a ye fɛn caman ɲɛfɔ ninnu na a ka kuma ninnu k'a daminɛ kuranɛ taradeli la hadisa n'o ye Bukari ni Muslimu ni Tirmizi ni Abu Dawuda Ibnu Maja Sunan Nisa'i ka taa se kitabu caman yɛrɛ bayɛlɛmali ma a bɛ préface minnu fɔ n'o ye ɲɛsɛbɛw ye ka kɔn u ɲɛ ani kitabu yɛrɛ laban na a bɛ kuma caman fɔ o kɔfɛ yala a ka kuma ninnu senkan ani e bɛ diinɛ dɔn kabini yan i taalen Marɔku ka san 2 kɛ yala i y'a ye k'a fɔ u senkanw ye ɲɔgɔn bɛn wa kelen ma wa karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na a b'o cogo la an bɛ min fɔ tiɲɛ fɔli la ni ye an ka kalan in ta k'a lajɛ an taara an kun bɛ matière minnu kalan dɔw b'a la a bɛ fɔ a ma ko mustalahul hadisi n'o ye ka hadisa ko yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn hadisa i y'a dɔn kuma dɔ bɛ hadisa ko la ko nin ka kɛnɛ ni man kɛnɛ i y'a dɔn mɔgɔ caman bɛ olu tɛ o ko ninnu sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ nka n'i y'a kɔlɔsi dɔw bɛ hadisa dɔ ta dɔrɔn ka sin k'a fɔ ko kira kɔta sallallahu alaihi wasallam hadisa ko la o ye fɛn ye fɛn min ni mɔgɔ kan ka jateminɛ k'a la kosɛbɛ o de y'a to u ye dɔnniya min dilan kama n'a bɛ fɔ a ma ko mustalahul hadisi n'an kun b'o kalan tiɲɛ fɔli la an y'a sɔrɔ karamɔgɔw bɛ fɛn fɛn fɔ an ye kilasi kɔnɔ Marɔku ye ani n'i ye karamɔgɔ ka kitabu in ta n'a bɛ fɔ a ma ko silama sɛnbɛ kɛlɛba tɔn d'a ma voilà a ye min dala minɛ tiɲɛ fɔli la mustalahul hadisi kuma bɛɛ a y'a bɛɛ fɔ a ɲɛ sɛbɛ la a y'a kuma bɛɛ fɔ a ɲɛ sɛbɛ la ka ban an taara an ye min kalan c'est à dire que dɔnniya min don universel don fo o yɔrɔ fana ka faamu a dɔnniya sirilen tɛ i n'a fɔ ko Marɔku dɔrɔn de don ou bien a dɔnniya ye dɔnniya de ye ni mɔgɔ min y'a ɲɛɲini i b'a ɲɛdɔn tiɲɛ fɔli la karamɔgɔ ale ye o yɔrɔ ninnu ɲɛɲini k'a sɛbɛn an kun delila k'a lajɛ yanni an bɛ se o y'a to an ma gɛlɛyaba sɔrɔ a baaraw la a filanan an bɛna se min ma min ka bon n'a bɛɛ ye o de ye kuranɛ an bɛ matière dɔ kalan u b'a fɔ ma ko ulumul kuran n'o ye kuranɛ yɛrɛ a walawalali ɲɛfɔli faamuyali minnu b'a la i ɲɛ b'a la an y'a daminɛ
kɔfɛ karamɔgɔ dɔ nana fɛ a b'i n'a fɔ karamɔgɔ in a kɛn bɛ ka karamɔgɔ Solomana ka ɲɛsɛbɛn in de ta ko dala minɛ arabu la n'a bɛ k'a ɲɛfɔ bon o de y'a to ne n'a bɛ baro kɛ kosɛbɛ classe kɔnɔ parce que a bɛ komi a bɛ ka n dɔnfɛn kɔrɔ a bɛ ka o de ɲɛfɔ quoi ne fɛ a bɛ komi a bɛ ka n dɔnfɛn kɔrɔ de ɲɛfɔ bon waati bɛɛ ni ne n'a bɛ ɲɔgɔn sama kuma na hali waati dɔ la ni n taara retard la dɔɔni kalanyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲininkali kɛ ko a ka cɛ don ko a ma na fɔlɔ parce que a bɛ komi ne fana bɛ karamɔgɔ ɲɛnajɛ kosɛbɛ a kuma ninnu na bon an nana to o de la sisan bon donc don dɔ ne ye kuranɛ in yɛrɛ ta ka taa yira la ne ko a ma n ko tiɲɛ fɔli la an ka mɔgɔw an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ale ye baara caman de kɛ nin hukumu in kɔnɔna na bon donc a filɛ nin ye ne y'a yira la a diyara a ye kosɛbɛ ko tiɲɛ fɔli la ko ni ɲɛna bon donc ne kɔni waati bɛɛ fɛn min ye n ko kɔni ye ne bɛ fɛrɛ kɛ k'a ɲɛfɔ ni an taara tɔgɔw bɛ sɛbɛn yɔrɔ min na ni tɔw y'u tɔgɔ sɛbɛn arabukan na ne bɛ n ta sɛbɛn n ko la o nana kɛ sababu ye don dɔ ja an ka alimami wɛrɛw fana bɛ yen groupe filanan na dɔw b'a la minnu bɛ n ko dɔn bon donc n'u taara papier min lajɛ u bɛ n ko sɛbɛnlen y'a la quoi u caman nana gɛrɛ n na voilà a bɛ dɔn k'a fɔ ko ne de ye nin sɛbɛn o nana kɛ sababu ye ani mɔgɔ caman bɛ an nana ɲɔgɔn dɔw senfɛ u nana gɛrɛ n na ko olu fana ko n bɛ n ko dɔn Mali la n'an taara komi olu fɛ fɛn bɛɛ a ɲɛ walayalen don quoi k'a organiser bon donc n'i b'a fɛ ka su i bɛ taa i tɔgɔ sɛbɛn papier min na ne b'a sɛbɛn n ko la hali arabu yɛrɛ nana u laban u b'a dɔn n'u y'a ye dɔrɔn u b'a fɔ k'a fɔ ko nin ye n tɔgɔ de ye hali n'u ma se k'a kalan n'u ye sɛbɛnni ye dɔrɔn directement u b'a dɔn k'a fɔ nin kɔni a bɛ i n'a fɔ Mali kɔnɔ yan a bɛ i n'a fɔ chinois sɛbɛnni bɛ cogoya kosɛbɛ i b'a sɔrɔ chinois sɛbɛnni dɔnbaga yɛrɛ Mali bɛ i b'a sɔrɔ a ka dɔgɔ kosɛbɛ mais k'a fɔ ko nin i bɛ se ka chinois sɛbɛnni kalan a ka dɔgɔ mais n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko chinois sɛbɛn parce que hali n'olu bɛ n'i ka ɲɛgɛn jɔ u bɛ dɔɔni k'a la bon n y'a kɛ o cogoya de la an nana min tora ne kɔnɔ kosɛbɛ ni ma ɲinɛ ko n ko fana na o ye don dɔ la an taamana an taara Marrakech bon an ye tile 3 taama ɲɔgɔn kɛ o y'u ka duguba dɔ ye bon taama bɛna kun cɛ an taara dumunikɛ yɔrɔ ba dɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko restaurant belebeleba dɔ bon donc an tilalen u nana n'u ka agenda ye o ko mɔgɔ tɛmɛna yan u ye sɛbɛnni caman yira n na ko u ka yɔrɔ a mɔgɔw labɛn cogo bɛ cogo di u bisimila cogo bɛ cogo di ko yala an ye mun faamu bon u b'a d'i ma i b'a sɛbɛn mɔgɔ caman y'i ta sɛbɛn arabukan na a nana se ne ma ne ye n ta sɛbɛn ka page bɛɛ fan ko la voilà mɔgɔw ye ɲininkali kɛ ko yala ko pourquoi ne bɛ nin sɛbɛn ko ne bɛ ka nin min sɛbɛn est ce que a bɛ faamu mɔgɔw fɛ ne k'u ma n ko n'a faamu b'a sera yan don min na o b'a faamu mais ninnu fana u b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnni wɛrɛ fana bɛ diɲɛ na min tɛ olu ta ye n y'a dabɔ o de kama n ko an nana sisan u ma bɛɛ ka sɛbɛnniw yira an na chinois sɛbɛnniw tɛ yan wa i k'a dɔn k'a fɔ japonais sɛbɛnniw tɛ yan wa k'o bɛɛ bɛ n ko bon nin fana ye anw ka manden sɛbɛnni ye ne fana y'a sɛbɛn k'a bila diɲɛ jɛnya n'a surunya na don dɔ kɔni donna n'a yan ka nin lajɛ k'a sɔrɔ a b'a dɔn n y'a sɛbɛn o de kama awɔ ayiwa an ye filɛlikɛlaw aw ni ne an ye faamuyali caman sɔrɔ Bakayina Sise ale ka marakutaga janjo la ngoko la nka hali bi an bɛ ɲɔgɔn na i da se a ma k'a fɔ aw ye kalan sigi sen kan aw ka kalanyɔrɔ la yen nɔ ani i ye hôtel la tagama minnu kɛ ani aw yɛrɛ ka kalanyɔrɔ kɔnɔna yen nɔ i ka fɛn fanbaw kun ye ko ye nka kɔkanna yɛrɛ la sisan min tɛ kalanso kɔnɔna ye i ye cɛsiri jumɛn kɛ walasa ka nko yira i ka nin san 2 tagama in kɔnɔna na yen yɛrɛ jamanadenw yɛrɛ la minnu ni olu tɛ fimanw ye walima a ka ja fimanw don mɛ yankaw tɛ karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na a b'o cogo la an kɔni an ye cɛsiri minnu kɛ an ka faamuya hukumu kɔnɔ bari maa bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔ ta de kan ne ka laɲini dɔ fana kɛra fɛn jumɛn i y'a dɔn karamɔgɔ min b'an kalan kan na n'a bɛ fɔ a ma ko lugal arabiya k'an kalan arabukan yɛrɛ la ale an ye kalan kɛ ka se waati dɔ ma a y'a ɲinini k'an fɛ don dɔ la ko bɛɛ ka hakilina dɔ sɛbɛn ka n'a di ale ma bon ne kɔni ka hakilina kɛra fɛn jumɛn ye ne ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ Solomana Kante kan k'a yira k'a fɔ a b'an ɲɛna 1922 k'a ka ɲɛnamaya caman fɔ sɛbɛnni kɛ papier in kɔnɔ bon donc ne taara papier bila n tilala fana a laban yɔrɔ la a ye sɛbɛnni min fana sindi ɲɔ fana sɛbɛn sun sɛbɛn k'a bila yen a kabako yɛrɛ kosɛbɛ a nana a ye papier parce que n'aw y'a sɛbɛn dɔrɔn a bɛ taa d'a ma a bɛ taa n'a ye a ka so a b'a jateminɛ k'a lajɛ ni minnu y'a kabakoya a bɛ na classe kɔnɔ a b'a tigi wele k'i kana i ka fɛn ɲɛfɔ mɔgɔw k'a mɛn
mais i y'a dɔn olu fɛ n'i taara arabu yɛrɛ ka culture sɛbɛn a t'i bonya u ma quoi parce que olu ye mɔgɔw ye u b'o dɔn ka ban bon donc ne kɔni ye n jija ka an ka farafinya yɛrɛ ka lonko k'o de ye sɛbɛn a nana a ye weleli kɛ a ko an ka na ne taara papier ta k'a kalan a dɔn a ko ne ma ko ne ka n go yɛrɛ sɛbɛn ni ka fɛn dɔ fɔ classe kɔnɔ k'a sɛbɛn mɔgɔw k'a ye bon donc ne ye fɛn min o taabolo kan mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ ɲɛfɛ a dɔn kalandenw y'a kɛ yɛlɛ ko ye kosɛbɛ k'a sabu kɛ olu fɛ u ɲɛ b'a la c'est à dire k'a jinamuriya fɛn laman do quoi u ma se k'a dan sɔrɔ a ko la mais an kɔni y'o kɛ alhamdulillah o ɲɛna i n'a fɔ kɔfɛla la ne bi ci bila maa o maa bɛ yen bari an ni baba jane ninnu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri o sibiri fɛn min ye zoom kan o bɛ walada dɔw di ngo kalansira wala ko kan ngo kalan bɛ cogoya min na a bɛ n'a fɔli ngo karamɔgɔ caman ni kalandenw caman tɛ ɲɔgɔn kan wala kumana fɛ internet sira kan sira bɛ wele ko zoom kalan walandaw bɛ di o kan a bɛ ɲɔgɔn ye wa sɛbɛnni min bɛ kɛ tableau la aw b'a ye se ka kalan wala bon o zoom sira kan an sera ka maa caman dɔn bari i bɛna ye k'a fɔ dɔw bɛ Amérique dɔw bɛ Italie dɔw bɛ Suisse jamanaw na ni fɛnw mais aw bɛɛ b'aw sigi aw ɲɛ bɛ karamɔgɔ la Amérique a sigilen bɛ aw ɲɛ bɛ karamɔgɔ la a bɛ sɛbɛnni min kɛ fana aw ɲɛ b'a la aw bɛ kalan suivi i n'a fɔ kalan bɛ kɛ kalan bon na cogo min na kalan bɛ kɛ o fana na cogo min na o hukumu kɔnɔna na n nana maa caman dɔn ne ni mɔgɔw dɔnna ɲɔgɔn na kosɛbɛ dɔw kun bɛ Espagne jamana kan dɔw fana kun bɛ Maroc jamana kan o hukumu kɔnɔna na mɔgɔ dɔw yɛrɛ kun b'a la minnu kun bɛ u ka ngo kalan tanbɛ ɲɛ kosɛbɛ o kɛra sababu ye ka ne yɛrɛ dɛmɛ fɛn caman na bari n kun mago bɛ fɛn fɛn na fɛn min ye teleba sira kan ngo ko la ordinateur sira kan i b'a ye k'a fɔ o mɔgɔ ninnu u b'a las'a ma k'a sababu kɛ dɔw kun bɛ Fès région dɔ kun bɛ Maroc ani araba yɛrɛ man jan kosɛbɛ bari an kun bɛ araba mɔgɔ dɔw kun bɛ an n'u dɔnna ɲɔgɔn na olu kɛra sababu ye ka fɛn caman k'an yɛrɛ dɛmɛ fɛn caman na an fana kɛra sababu ye ka fɛn caman fɛngɛ an kɔni mana taa kɛnɛ fɛn fɛn kan ni kalanden fɛn fɛn mana ɲɔgɔn ye an bɛ jija ka gɛrɛ a la an ka baro kɛ hali ni an bɛ terrain na voyage la ni an ye kalanden min ye an bɛ gɛrɛ a la ka baro kɛ n'a ye dɔɔni ka ɲɛfɔli k'a ye k'a yir'u la k'a fɔ tiɲɛfɔli la an fana Ala ye an dɛmɛ k'a sabu kɛ mɔgɔ mana arabukan kalan cogo cogo e mana tubabukan kalan cogo cogo tiɲɛfɔli la i barakan n'i m'o dɔn a bɛ komi tɔni b'i jɛ dɛ o donc an b'an jija o fana senfɛ o hukumu kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye u ka se k'a dɔn k'a fɔ anw fana sɛbɛnni dɔ b'an bolo hali ni ne ni arabu bɛ na waati caman ni téléphone numéro ko ni fɛnw bɛ sɛbɛn ne bɛ n jija k'a sɛbɛn ko la a bɛ kɛ u b'a filɛ u bɛ ɲininkali kɛ u b'a fɔ nin ye fɛn jumɛn n b'a fɔ nin ye anw fana ka sɛbɛnni ye o kɛra sababu ye kɔni n k'u ma kɔni a bɛ se ka kɛ diɲɛ kɔni bɛ wuli sa mɔgɔ si tɛ se ka n'a fɔ an ye tuguni k'a fɔ ko nin ye anw fa ka sɛbɛnni ye i yɛrɛ fa ka sɛbɛnni bɛ min anw fana an faw ka sɛbɛnni bɛ bi ayiwa komi an ka mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ zana la ko sɔgɔmada kelen soli ka bɔ ko fila o ɲa man di o la ɲininkali caman bɛ anw bolo ka kɛ an ka ngo karamɔgɔ Bagayina Sise la nka tuma koronin kama an bɛ layidu di aw ma k'a fɔ dɔgɔkun wɛrɛ hali bi an ni nin karamɔgɔ ni alimami don Abubakar Sise n'a bɛ wele ko Bagayina alimami don yan nka Marɔku alimamu weleli min kɛra ka taa lakalan n'a ye ale bɛ olu mɔgɔ 100 fɔlɔ la an bɛ ka yen de ɲininkaliw kɛ a la Bagayina Sise ni maa min y'a fɔ e ka welekan laban fɔ anw ye yan e karamɔgɔ ɲɔgɔnw ye ale ni an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan kalan wɛrɛw la e bɛ mun fɔ kɔrɔfɔ laban na voilà ne bɛ min fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye quoi ne kɔni bɛ bɛɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ n'u bɛ kuma ni diɲɛ bɛɛ b'a lamɛn ni i ka jamanaden bɛɛ b'a lamɛn fili caman b'an bolo diinɛ na yan a ma sɔrɔ foyi fɛ fo kumaw dalaminɛ cogo i b'a ye k'a fɔ ne bɛ fɛn dɔ kalan arabukan na n b'a fɔ n ka faamuya cogo la kan na mɔgɔw ye e bɛna o fɛn kelen kalan i b'a fɔ i ka faamuya cogo la voilà k'a sɔrɔ sariya t'a kɔnɔ quoi misaliya la dɔw b'a fɔ ko ciba sallallahu alaihi wasallam mais ne delila k'a kuma fɔ dɔ ye ne ko a ma n ko tiɲɛ fɔli la ciba a bɛ i n'a fɔ sisan ni ne ye e ci n'i taara a bɛ f'i ye yen de ko i ciba ye jɔn ye i b'a fɔ ko ne y'i ciba ye ko ne ko aw yɛrɛ nana aw cira jɔn fɛ de aw cibaga ye jɔn ye ne cibaga ye karisa de bon sisan kira nana ala ka ci de se bon donc ni kira nana sisan kisi ni nɛɛma bɛ kira ye anw ɲɛ b'a la de ko kira ye ala ka ciden de mais ni ko ciba dɔrɔn a bɛ komi kira de cili kɛ ale yɛrɛ tɛ ciden ye mais a tigi ko tiɲɛ dɔ ko olu b'a kalama koyi mais u b'a fɛ ka fɛn jumɛn fɔ ko
olu b'a faamu ye nin cogo la ko aka to ten ne kuma ngo fili kɔni n'a dɔnna dongo do fili de kan ka bɔ yen fo n'a y'a sɔrɔ fili bɛ yen fili kɔmasegi ma se ka sɔrɔ min tɛ fili ye nka ni ye fili ye an y'a dɔn fili don an bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko cibaga mais tiɲɛ yɛrɛ la olu tɛ fɔ cogo foyi don a la kosɛbɛ n'o tɛ o tɛ olu baasi t'a la mais e mɔgɔ min y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ fɔli la kuma fɔra parce que kuma tiɲɛ n'a fɔra dɔrɔn a tɛ dogo kuma dɔnna k'a ban k'a fɔ tiɲɛ dɔn kira a bɛ fɔ a ma ko ciden de i bɛ se ka ba fara o ka ciden ba o kɔni o bɛ faamu o yɔrɔ in an ka hakili to a la ko min don a kan ka kɔlɔsi kosɛbɛ o n'a a ɲɔgɔnna caman parce que kuranɛ ye kan ye ala ka kumakan de don n'i ko i b'o yɛlɛma a ka ca ala fɛ i n'a fɔ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ min fɔ ɲɛsɛbɛ la ko a ka kuma ti i n'a fɔ ko kuma dafalen ko a bɛ se ka kɛ fɛn dɔw b'a jɛ mais a b'a ɲini ni mɔgɔ min ye yɔrɔ y'a la min b'a jɛ o k'a dafa o tɛ wa sisan ni anw nana fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ kan dilanna kan sɛbɛnna parce que kan kun bɛ mɛn a sɛbɛnna i n'a fɔ anw ka kan nana cogo min arabukan fana n'i y'a jateminɛ a nana o cogo kelen de la a tɔgɔ ye di fɛn min ye Seyidina Ali ni Duwaylu olu y'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka arabukan kumaden dɔ yɛlɛma u nana fara ɲɔgɔn kan ko sisan ko an ka kange dilan n'o ye grammaire k'a dilan k'a labɛn pour que mɔgɔ minnu bɛna kɔfɛ u kana se ka fili kuma in fɔcogo la u k'a fɔ a fɔcogo ɲuman na fɛn bɛɛ kunu kuma de y'i ka sɔgɔmada ye sa o sisan anw fana ka karamɔgɔ Solomana Kante ale nana sɛbɛnsun sindi i n'a fɔ i y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na 1949 voilà avril kalo tile 14 na o sɛbɛnni sindina a ma dan sɛbɛnni sindili dɔrɔn ma a ye kangew sɛbɛn ka i ka dɔn k'a fɔ duguma sɛbɛnw ka a tɔgɔ ye di sama sɛbɛnw astronomu fayida an mago bɛ baara fɛn fɛn na sɛbɛnni kɔnɔna na fo a k'a sɔrɔ ko karamɔgɔ da sera ma i y'a dɔn karamɔgɔ ka sɛbɛnni waati ninnu n'i y'a jateminɛ ka n'a bi yɛrɛ jateminɛ a bɛ komi karamɔgɔ y'a ka dɔn kuma a y'o fɔ an bɛ don min na bi fana a y'o fana kuma fɔ tiɲɛ fɔli la hali sini nata ala de b'o dɔn dɛ mais a bɛ komi don dɔ bɛ na kuma dɔ bɛ fɔ i b'a sɔrɔ karamɔgɔ da sara ma o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ an kɔni bɛ bɛɛ de wele ka an dɛɲɔgɔn bɛɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la alimamu minnu bɛ jɔ mɔgɔw ɲɛfɛ ka kuma u k'u jija u ye dɔnniya min sɔrɔ u ka se k'a kɔma segi fana wala kɔma falen sɔrɔ anw fana ka kan na o ka ɲi n ko ti ko ye ko min n'a ka gɛlɛn e ye arabukan kalan e ye tubabukan kalan n'i ye n ko kalan n'a ma min fara i kan a t'o bɔ a la ala c'est à dire que n'i taara n ko kalan fana o t'a yira k'a fɔ i n'a fɔ e ye dɔnniya min sɔrɔ k'o ka dɔgɔ an ɲɛ b'a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ fɔ jamana wɛrɛw la ka na n ko kalan fɔ yan mɔgɔw fana bɛ bɔ yan c'est à dire que dɔnnikɛla yɛrɛ dɛ ne yɛrɛ ni arabu dɔnnikɛlaba dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maroc ye a ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na a ko ne ka sɛbɛnsun sɛbɛn k'a d'a ma mais ale ye docteur de a bɛ komi fayida dɔnniya kɔni i mago bɛ dɔnniya fɛn fɛn na a ka domaine kɔnɔna na a b'o bɛɛ lajɛlen mais o bɛɛ la a ɲɛ bɔra an fana ka sɛbɛnni fɛ n y'a sɛbɛnsun sɛbɛn k'a d'a ma o n'a ɲɔgɔnnaw an fana ka sɔn a ma an ka wuli k'an jɔ k'an ka sɛbɛn in k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'a ma min fara an ka dɔnniya kan kɔni a t'o bɔ a la voilà. Ayiwa ni kumaw ɲana Bagayina Sise an b'i taama ɲɔgɔn fo n'o ye Alasani Fofana ye i yɛrɛ kɛrɛfɛ yan nɔ ka foli k'a la sabula ale de nana n'i ye kɛnɛ kan nɔ o tuma n'a fɛ n ko ka laseli nin bɛ dansigi ala bi an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ i mana tubabukan kalan n'i ye arabukan kalan nin bɛɛ ye ko ɲuman ye nka i bɛna ɲɛfɔ anw minnu ye f'i k'anw ka kan dɔn sabu ni maa min y'a fɔ k'a fɔ ko n bɛ Mali fɛ yɔrɔ o bɛ faamuya mais n'i ye tɛ fara n'i ye bɛ bɔ yen dɔrɔn ka tɛ bila yen dɔrɔn o y'a tiɲɛlen k'a fɔ ko n fa tɛ nin ye n'i y'a fɔ ko n fa tɛ nin ye yɔrɔ i b'a tiɲɛ o tuma fɛ an ka hakili to la ba cɛ ani fa kuma kɔrɔ dɔɔni ka kuma dɔ dɔn kan dɔ la k'a sɔrɔ kan dɔ in m'a dɔn a la n'i y'a fɔ k'i b'a dɔn taradɛ a la n'i ma kunnaja i bɛ sɔn ka bila fili bin kɔnɔna na o tuma fɛ an bɛ Bagayina Sise fo n'o ye Boubacar Sise Bagayina imamu minnu tun taara Marɔku ale bɛ o maa 100 fɔlɔ la an bɛ foli k'a la k'a fɔ ko hali bi ala ka dɔnniyaw ala ka u jidi ala ka kɛ dɔnni nafama ye nin de kɛra aw tulo garijɛgɛ ye bi n ko ka laseli kɛnɛ ka sirifula jakan kɔnɔna na nka an bɛ layidu d'aw ma dɔgɔkun natɔ an bɛ nin tɔ fɛsɛfɛsɛ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na aw ni ce.